وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق. نيريني نيريرا أن توهيني أن وسبانتيا ما كبر على الجاهلين كعلى الدين سبحانه وتعالى كتير أنا كتير كان صنع كتير كقولنا يرانا قالوني كام بان كتير قولنا الحمد لله ما جنتي بروبي بين كان أودي خاتم النبوة محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. القرآن من أدير سلامه وما نسلامه كفر الصحابة وكا كفر على كرا كسودنغ وكا كفر سلامه أتابول نيمه وكا نويا مذهب نيمه وي ولبد بينن دو أكان كافو محمد المصطفى من فاي عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم ودي على كان النبي من كيتا ولباني دورتي أكو أدلو فلو القرآن لا سورة الأحزاب كنا دلبا مسبا فورمي وما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. أكو محمد مكة أو كتشيسيلي كلمتو فاي غا الله سبحانه وتعالى أكا نبي من لباني خاتم النبيين وكما على من كمانا على دباك كما لاينين أفورا محمد مني محمد دبي على كلاينين دون كتنك بك وكما محمد يرى عليه مفهمه على ين كما كان مفهوم عليه على كراكو صلى الله عليه وآله وسلم أحاديث شامنا كافو أنا قائد المرسلين ولا فخر وأنا خاتم النبيين ولا فخر وأنا أول شافع ومشفع ولا فخر. أكون ندي النبي من بلجلين يماي تيدين بلجلين يماي ني وصوته والنبي مولبا وني محمد دي وصوته وكما ni anyi kuma kun folo ke amu ka fo qaidul mursalin bila istisna nabi ma mabwala chide mabwala ala kira di ubela jele nyamaye okma antse ka laban fana ka takhsisu ko la ka dobo ko la ala kira di fana nabi mo bela jele laban o kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam abafu hadisa wero la ka fo ana akhiru al anbiya aqwali ana awwalu nabiyyin khalqan wa akhiruhum بعثا النبي من نور دانا فلو ويني من لبا من شرا وين محمد صلى الله عليه وآله وسلم وكما على كراك كما كون إطلاقو دو تقييد فوي مكان سانغو دومي فانا أبيتا تبوكا كلالا نايس نالي نجيتي كافو أما ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي أقول علي تجي إذا كإنا فنني نني تشكا كيما فو موسى هارون تشكو بتشومي نجا أدون كافو لا نبي بعد على الإطلاق كافو لا نبي كامل بعدي وتي نبيوما ورتني على كرام محمد كو كافو كنا في كمال دو no kera na fiul kemali ukuma na namba ame belbe do islam yala ni kuma de mi no la ilaha illa allah yala ma fo la ilaha kamila illa allah ala dafale warete ala de ko la ala yere de te ala kan ga wele mina ni allah kirete o yo yi chuga mina nabiyu man te ala kira muhammad ko fe sallallahu alaihi wa alihi wasallam min be na kafo ko ali chira
nabi ma muye النبوة ليست مكتسبة نبي ما تكافو كوني على بطو كسي حكدوما مبك كراي لا على دبي نبي ما سوغاندي إيكا على بطو تيكاي نموكا على بطو بوكاي قرن أول مغوك بكاي سبلا على كرافو خير القرون قرني كلمين كوساني كليبي وني كرا كليدي وكوفي كلمين بيتوغا كلي فولين أهل البيت وكمبي صحابة وكمبي قولوا شما النبي ما يصر أو شما ولو يرلا بل سيدنا أبو بكر كلينا رضي الله عنه ما من يكرا ولو يرلا إنا فأسود العنسي إنا فمسيلمة الكذاب إنا فشجاع أكوكو كرا ورت محمد كوفي كوكفا وفغارا سلامة بلا جلب بين اللغة حكم على كرا محمد صلى الله عليه وآله وسلم أبدغك علي بن أبي طالب كرا يافومي غدير فمدو من كنت مولاه فعلي مولاه نيني ما ميكا كونيا ما علي وكونيا ماي ني على كرا كودي دوني بلا جلين دونداي على كرا أنا مدينة العلم وعلي بابها ني دوني دوي علي أداي او دوني بدي او علي ما كراي جون منا كراي حكم كراي نفي منك نبوة بيد كراي بيجي لا نبوة ظلية كافوت دوكا كن نبي ما بين نبي ما جالا وهي اصطلاحات كرادي مين ولولا سلامية كنو قرن شامن كف ولا على كرا محمد صلى الله عليه وآله وسلم أتى صحابة وكل من فهم خاتم النبيين أهل البيت يمين فمالا أئمة قبل جلي من فمالا ودي كافو على كرا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ودي النبي مالبين كفروك على كرا صلى الله عليه وآله وسلم أياك ما توين لدي أبي هناك ما توين وهنا الدين كوكو نو بك ما توين في الإسرائيل بصر على كرا أيون يفو أقول هي ما توين أو كلش مغبي سبا وبينا نكو وبيبا ويلو يرلا كو يكراي أشيما تشينفو نكرا دي النبي مالبين وبين موطأ إمام مالك موطأ إمام مالك أنسخو كجا نسخو دوبه ابن القاسم تاي ومانشا مقبول ونسخة لا أبالا كافو وذهبت النبوة نبي مايا وتارك بام وكما نفوي ماتو فناك خلافي خلافي جميل ما من بك على كرام نبلاي ما من بك على كرام نبلاي راشدون وبي آمو فنبي على كرام صلى الله عليه وآله وسلم من أمر بالمعروف ونهى عن المنكر فهو خليفة حقا مغو شوكا كين يمانكا وبالك أبو جغمانكا وهنكراك خليفة وكما على كرام صلى الله عليه وآله وسلم أكا حديثة وكا متواتر دو إسلام ببنين دو أكا كافو أكون نبي من لبا ويا علي دي ودياتو كاكو غلام أحمد يه مغمصر ما مينيا أفو أيرما كو علي تيرا كو مغو دارا على كا أبروفي قرآن كونو كا أبروفي حديثة كونو يعني غلام أحمد كانني سندمدوني بهاء الله فناي أولي أيرلا ngaw ka ko labana chogomi o donen kuma ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka hadisa chaman be kafara tabi'una ka kuma kan fanaka min ba yara ka fo nabi madana muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko kira werete ni manto ina ni muhammad te ala kira ko ina fa bi sahih جامع الصغير وزيادته للشيخ الألباني حرف الحمزة أقول أنا حظكم من النبيين وأنتم حظي من الأمم أقول النبي مون سردا النبي مون سردا كم ما أنتم كان نبي مانتا أو بندتا وكما أنا كرا ورتني ما أنتم إنا محمد صلى الله عليه وسلم أقول أو فنا ما أنتم سردا لا نبي أو دتا أو نك ما أنتم
o kuma ni kira wɛrɛ kɔni nana o kuma na umma bɛ kɛ fila ye sabula dɔ bɛ da la dɔ bɛ ba la ni maa minnu ma da o kira in na o kuma na olu bɛ kɛ manto wɛrɛ de o tɛ kɛ o kira in kɔni ka manto ye ala ka an bɛn sawaba ma o kuma alakira sallallahu alaihi wa sallam kuranɛ min cira a ma i b'a ye o kuranɛ de la n'ala y'a fɔ kuma o kuma ko mɔgɔ minnu bɛ da fɛn na ma unzila ilayka alladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika minnu bɛ da fɛn na min jiginna e ciden kan ani min jiginna ka kɔ e ye mais i ta ye kuranɛ la yɔrɔ si wa ma yunzalu min ba'dika ani min bɛ jigin e kɔ alakira sallallahu alaihi wa sallam a y'an sɔn k'a fɔ minnu bɛ na k'u ye kira ye ko kiraw tɛ a tilara ka an sɔmi k'a fɔ ale bɛ taa ka fɛn fila de to n'an y'o minɛ an tɛ fili ni dɔw yɛrɛ tun bɛ a tun b'o fɔ an ye a ko kuran a n'a ka somɔgɔw a bɛ taa k'o fila to dɔw ko kuran a n'a ka sunna ni kira wɛrɛ tun bɛ yen a tun b'a tɔgɔ fɔ ala kira ye khalifa laban min tɔgɔ fɔ n'o ye seyidina al-mahdi ye ajalallahu farajahu sharif khalifa de do kira tɛ sabula a fɔra i n'a fɔ a bɛ bukhari la ko isa bun maryama den nkalon tigɛra ko min pandira ka sɔrɔ a ma pandi ni kuranɛ y'o fɔ suratu nisa'i la ko o bɛ seli mahdi kɔfɛ n'u nan'u jɔ mahdi b'a fɔ ko isa ka bila a ɲɛ isa b'a fɔ mahdi ye ayi aw de ka kan ka seli ni ɲɔgɔn ye yala maa i bɛ se ka kɛ ma'mumu ye ka kɛ imamu ye wa silamɛya falsafatigiw b'a fɔ alwujudu la yatathanna wa la yatakarrar mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen a bɛ ye siɲɛ kelen dɛ a tɛ segin tɛ k'a ka siɲɛ fila sabula an yɛrɛ k'an niw lajɛ ni min b'an na ni kelen pewu don ni fila tɛ maa si la o tuma na isa ye kelen de isa tɛ kɛ fila ye mahdi ye kelen de mahdi tɛ kɛ fila ye o tuma na o seyidina al-mahdi kira tɛ maa ɲuman don ala kira ko diinɛ ɲɛmɔgɔ 12 min bɛ na ale kɔfɛ mahdi de y'a 12nan ye o tuma yala 12 minnu ni olu kɔnna mahdi ɲɛ olu fana ye kira ye wa sabula kira ko al-khulafaw min ba'di 12 a ko muslim na a ko la yazalu hadha al-amru qa'iman a ko nin ko in diinɛ a bɛ taa ɲɛ de tant que ɲɛmɔgɔ 12 bɛ yen ma silamɛw mana fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo o cogo o ɲɛmɔgɔ 12 in ni dɔw ye seyidina abubakar kɛ fɔlɔ ye dɔw ye ali kɛ fɔlɔ ye o si tɛ muhimu ye el aham 12 in bɛɛ silamɛ bɛɛ bɛnnen don a kan k'a bɛɛ ye maa ɲuman ye nka a si tɛ kira ye o tuma seyidina al-mahdi min bɛ na a dɔnnen don kira tɛ o tɛ ahlul beitu dɔrɔn ka kuma ye sabula maa bɛ kɛ ala jɔn ye sira minnu kan n'o sufiya tasawufu gangaraw olu bɛɛ b'a kan ko mahdi min ni ahlul beitu mɔgɔw b'a kan n'o ye hasan askari den ye k'o de ye mahdi ye min kan ka na diɲɛ laban na ni ala ka jɛn ye ibn arabi a ka futuhati makiya la a b'o fɔ sharani a ka yawaqit wal jawahir a b'o fɔ sheikh usman danfodi radiyallahu anhu o b'o fɔ sheikh hamahullah o b'o fɔ fayidu subhani kɔnɔ wa o cogoya kelen fana na ahzabu awrad ni sheikh ahmad tijani a b'o fana kɔnɔna na o tuma salatu min n'o dɔnnen don anw ka jamana in kan yan n'o ye salatul fatihi o kumaden min bɛ yen k'a fɔ al-khatimi lima sabaka sheikh ahmad tijani ka jawahirul ma'ani na a y'a kɔrɔ fɔ ɲagamin cogo t'a la a ko al-khatimi lima sabaka k'o kɔrɔ ye minnu kɔnna ye cidenya la ko kira de nana k'u dafa k'u laban dɔwɛrɛ t'a kɔ o de la farazdak n'o ye kira ka somɔgɔw ka jeliba ye a ye zeinul abidina majamu kan min na n'a dɔnnen don silamɛya dɔnnibaw fɛ ani arabukan mɛnnaw fɛ a ko bijaddihi a ko nin zeinul abidina ye mɔkɛ de bijaddihi anbiyaullahi kad futimu ala ka nabiɲuman cilenw u dafara ni ni muhammadu de sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam o kuma miniti 3
ala kan be sabam ala kira muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka hadisa do be ambo fo o de kira kan muwatta ira kunce muwatta imam malik rahimahullah a hadisa laba o de ala kira ko ala ale lajja ni to duri ale de ahmad ye ale de muhammad ye ale de al-mahi yamhu Allah bi al-kufr ala bi kafir yabba ni ne de ale de hashiru ale de folo be kunu tawba suraka tubar wa ana al-aqib alladhi la nabiyya ba'di ala kira ira yaqub ana al-aqib lakare wala fo yaquba ma ko yaqub sabla afade laban de wala ma soro yaquba fafe yaquba ko jogomi ala kira fana aqibu kira wonete muhammadu kira ka soro kan misaliya dama ako aleni nabi mon to misaliya alko mami sojo ka dafa fa to tura biriki dengele placer ako biriki dengele mi ko soje de o de ne ni jate ye ba keme ani ba muga ani nani derrière nombre derrière balle derrière carte o de muhammad sallallahu alaihi wasallam muhammad goshile tabalika kaba nabi mawarete guru manafie flete foble clé manabo torchi mena kumte ambala deli ala ka ambe sawaba bi jahi nabi sallallahu alaihi wa sallam kanda ko ala de tay kanda ala de tay Allah subhanahu wa ta'ala na ka ala amaseka bela convaincu ni te dalu day ala tay dalu day muhammad tay sallallahu alaihi wa sallam amaseka bela convaincu dalu day wala yu tay amaseka be convaincu kanda be ala bolo ala ka an kanda ka ambe sirajele ka bijahi nabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam hukma ni khatimu for arab kan kuma je o de mi ya dafa ka khatimu koroke ka kafsa aflab se ga faranyo ko kira kafsa ni be wa kira ulaban ka fo ko doy dong leader ko ni khatimu shuara dong leader wala khatimu ko ka lain afdali ay abado ay min tanu timurul qaisiyya ta afdali abado ay min tanu ote shuara ul jahiliya to nye abe faga fo ale klela de shiru min no be bla min walu yumaka o dana karsala ale klela me ka fo ko akalla ni dore mo ni mo kumana kuma tigira de be ni ngai kala ni jume me mo wore ka tawilu o tilaje ni tawilu kumbelaje la nabiyya ba'di fole musodo ko kale kirai ko kama e kirai chodi ako dalu mi to ke kirai ke kirai o ko ma me ala kira ko la nabiyya ba'di ko nabi maratin ko ala kirai o fo cheri ama ko la nabiyya ta ba'di ama ko nabi muso ta le ko o kuma ni muso fara kirai wali wala o be bewa no be be abo fani ala kambe sawaba ma bijahi nabi ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم امي على تنو امغا شيرو كروكرا لبانجالا امغا شيرو كروكرا كفمو انا دافه بلغلي مكو كتا دوكلو ميلغي محمد كا تشيديا دي بلغا دينا بي نو براي ما ينالو سنه تلا كان من بركه كي او محمد بركه كما كدا صلاه براي كوبا kula ni irai muhammad baraka ko konta ma shiga salat fonye muhammad anaga che ana musliminu na fo mo sahaba minu zonana amma ina Allah subhanahu wa ta'ala ko lu baraka aw nema kabru kunai adu fara ka tarajaw ka ko fa bi ba mako ya zulu qadat linani ame ko kala mina noye octobre otle tani saba bima ko moko misri ba kono yanno jamaa islamia ahmadiyya adeni ambal make ani angra moke al ustaz muhammad abu jafar jabate loye islam bulu famina famo shia lu kan nasigdino bima ko kono ya agama ka nyozoro bimo kono ya badiya kono nana na bima ko misri ba kono ya badiya kono nana ni kliya kono nana ka dalu di nyoma lawi ma bana wa tira ma ba amada o jore ka fono mama ba to ma wara ta la kra kon bo ma foka ta du ko lo melenge allah subhanahu wa ta'ala bi nabi monji
ale joyoro o ye ka fɔ ɲumanya banna pewu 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 o tuma ale kumana sisan bɛɛ y'a kumakan mɛn o tuma an b'a fɔ alhamdulillah an bɛ cɛ min ɲɛfɛ munna an nisɔndiyalen don ka d'a kan jama islami ahmadiyya bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ mali kɔnɔ yan radio n'o ye attaque kɛ ka kumaw fɔ an ma k'an nɛni ka Ghulam Mahamadu yɛrɛ nɛni o tigilama ka kuma laban bɛ taa kɛ Alusa Jafar bɛ yen o de b'a dɔn kosɛbɛ radio islamique y'a fɔ ten danbe y'a fɔ ten ansɔrɔw fana ka dangele ye n'o ye Alusa Mahamadu Lamini Camu ka bɔ Segu ale fana ye dɔgɔyali kaset dɔ ci an ma o kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ale karamɔgɔ mali kɔnɔ yan nɔ Alusa Usman Madan Haidara ani Alusa Muhammad Abu Jafar o tuma na karamɔgɔ bɛɛ b'a ka cɛ min fɔ n'an n'o yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ baro la badenya kɔnɔ kelenya kɔnɔ silamɛya a tɔgɔ ye di o cadre kɔnɔna na n'a y'a sɔrɔ an tɛ silamɛ an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nka an bɛ ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah o tuma na an bɛ tɛmɛ ni baabu ye k'a fɔ kiriya banna a ma ban kira tɛ tulonkɛ ye o Alahu subhanahu wa ta'ala min ye kuranɛ jigin Muhammadu kan n'a y'a sɔrɔ kiriya bannen don a banna n tɛna ni kira wɛrɛ ye bilen Ala tun b'o fɔ kuranɛ kɔnɔ diɲɛ dakuruya jɛ dɔrɔn a ti malo a ti siran Muhammadu a ti malo a ma nka n'an y'a lajɛ an b'a sɔrɔ o contraire don kuranɛ kɔnɔ munna an bɛ kuranɛ ta ka d'a kan adamaden i bɛ seli ni kuranɛ de wa n'i sera i bɛ ɲininka o de la hadisa ye a t'i ɲininka hadisa la wa i tɛ seli ni hadisa ye i bɛ ɲininka kuranɛ de la kiyamatu don wa i bɛ seli ni kuranɛ de ye wala y'a kale de nɔgɔ tɛ kuranɛ kumakan de la nka hadisa o nkalon b'o kɔnɔ mawdu'a bɛ yen maturuku bɛ yen mu'ananu bɛ yen mursalu bɛ yen maktubu bɛ yen o kama maa dalilu ti kɛ hadisa ye i ka diinɛ baaraw la i dalilu fɔlɔ de ye kuranɛ ye o tuma i bɛ sɔrɔ ka hadisa kɛ k'i sɛmɛniya o tuma na nabi ɲumanya Alahu subhanahu wa ta'ala min ye kuranɛ jigi a y'a jira de dakurunya min ni dakurunya sanuma don n'a ka d'ale Ala ye o bɛ sabati ألم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة أسست من فوق الأرض ما لها من قرار أكو دكوريا مي ندكوريا سانومانو أكو كذا لا أكو كذا سلامو يتشيدو كي كادو كافو بينا فو جيل سانوما مي ناس باتليدو وكره أبام مدوكلو كوا وابلو بسانفه وكما بدي مونة بالا ko nga dakuria min dakuria langolo do dalu tala ale ala bolo ko gina fo jiri langolo mi ni aju sabati de ko stotat min faqla malha min qarar sabati ko tala o ko ne dakuria fladi da ma bana ma ba dakuria fladi mi dakuria sarma ala yorlo o dalu chama do sura qur'an ko nga mi nya fote ikum ve o dalu sura qur'an ko ala ramadan mo ako yusabbitu allah allazina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah Allah subhanahu wa ta'ala ko ma minu lolu tay limani ko limani dakuria be ma minu la kono ala bi olu ka dakuria o sabati ni dalu ye je ya ko ne no Allah hara o mana amado mo ako yidillahu azza wa jalla fi o suratul ibrahim kay o mana yana ga do no ma yare kono no man teble Allah subhanahu wa ta'ala ya do adamado ngal la da do ko ko no yoshi ma fa fara te no man dina o kama ala ka ngadda islamu ya qur'an ko o ka garda ka Allah subhanahu wa ta'ala ko jodi suratu atwaidi al-ghafir ayat 72 Allah subhanahu wa ta'ala de kan garda ga ko ikado yusufa nana aw mo ayo ngalo diga ngat mana mina usara asala kam kira ya bana aw mo sa kira langa sale aku kira bana o mala kusa kazalika yudillu man huwa musrifun muttabun o kuma mamnu ngak may ka fo kira ya bana Allah subhanahu wa ta'ala boy tugola ako tigala ma gafi kada gaddan mawdu wa sirka mawdu وقال هلا في الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان وبالسلك على كآية وكما كان دلو تقول نيجو نيجا بنا إذا دلو جماعة القرآن كنا نيجو نيجا بنا تي على كو وموضوع وبالسلك بغير سلطان أتاهم أكو كاسر دلو تقول الله سبحانه وتعالى ميمر على الله سبحانه وتعالى فاتح كبر مكة عند الله وعند الذين آمنوا وكمنا أبوينا جميع مؤمن يرلا أنا الله يرلا كذا كذي كنا نيجا بنا Kurai ala ni na adama doko kurai siendo ala soro kurai dako ala soro
kada ka ala bi ko do de je kono o ko ma no bla kana yala o ko minu ni tungo ala o de ala bo ya no bla kana o ko ba na wa jeni ya fa yo ba ala ba yo ba kella o ko ko mi ya to no na kabila wala o ko be je kono o kuma ala kalinga do no ma ba atiba ala rama do mo kezalika yatwa wala ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar o mama ka dakura do no ma bana ala ko aben duwena abu dusko gure ka daga yere boya de bila e kira belke ya madama be du ko ko kuma gratis ka ba amado mo mutakabbiri atwa yere boya bila kede jabbaru kema ki yere yada bla ko tike madama adamada be filibe sayabe o kuma na adombo bi ta du ko jiboro fo wati do ala ka do ta ko kengere ala ya mado mo ako wannahum zannu kama zanantum an la yabasa Allah wa suratu jinni ayawul lanay igado mamunun temena aw nyoru fana jigine ko gratte aw kala kele ta ko kele jigine jene ngoni aw mun ndey prana ne ba ka fo wannahum zannu kama zanantum an la yabasa Allah wa da ko fo ma temenu nyaaji to ko gratte cible aw silama ko kele fle ko kele da bo ko ci gratte cible ko zannu do nyaaji do talu tat ki bulu ala ma do mo ako wa ma qadarullah haka qadrihi ko suratu an'am bi gondon flanay ko mawnu ko rane umma ala dame do jere ma dame ala dame do min go ko ala ma fodi ma anzalallahu ala bashar min shay ala re wado mo Allah subhanahu wa ta'ala ako so mana ni mamiye nabi maya wele ni tateche ala re ala bi tache wa taqawwal alaina ba'd al aqawil la akhadna minhu bilamin wala qatana minhu alwatin o fo ala kiramo na asro ay mo na ka fo ko na ko fo mi na ne ala ma fay ne ala ta to ala to bawi o fo ma min no ma wole da yalla ay atiki to ay ngalo da ala da ma dawla wallahi ala ta to ala o yalla karga ka na ko o fo mana nanya lage allah subhanahu wa ta'ala qur'an ko no ma min go kreya bana ikado ka fo ay lakarli sullu mo kada ka bina fo ala desira aka adama dewna o de ato ko mana mawdo mamnu tidakola mawdo mamnu bisku grenedo mawdo mamnu ni ya da jiwdo kada ka wuyere blam la ka plasila madama adama dia be fo melke ta du ko ba o kuma ala kale gado ya te ba o kuma nani ibrul zaye noye abdulaziz dabba ali ajira aka kitabu kono afuranya ke ba flan bi durna akwai kado al maftuhu alayhi o ko ala subhanahu wa ta'ala ka noro di mamma akone fleli ka ta armaduna mi mina ke nabi mai abodo mi mina ke wali abodo abdulaziz dabba de me aka kitabu kono min do al ibris afranya ke mafla al budur ay rama do ma ako waliyu wala man nabi ma ni vlag be meleke ye wa meleke be kuma bele gele fe ni bele gele be faji kele ngono o kama o kuma na sheikh kamahullah ali kitabu al yaqut wal marjan kono ajirala de ka fo ale yere kira de do waye kira cheta ay kira cheta ni ay no nyumay ay kira cheta no nyumay wa ibn rasul wa sirru sirrihi falahu bil irsi ma li abihi min nubuwwatihi akwai karo ka fo ni kira indede wa ka do ba bulo waye kira cheta ni amma cheta na bulo koy paye kira yan cheta muhammadu fe ni me ya ko to man jall kono shegna ma lo ko kala ni wa tabu kono apaji bi duru ani nanina kitabu yɛrɛ fotokopilen de don bolo mankan t'a la dama ko ma shekena hamahullahu kelen fa hada rasulullahi ma'anan wa suratan wa isan wa ma'anan al-irsi lil wahmi dafi'u a ko shekena hamahullahu min sigilen ki ta do alla ka cide do fa hada rasulullahi alla ka cide do ma'anan wa suratan a farko do wa ni do ko da na gire kono ko ka bi rafta ko de ko wa isan wa ma'anan al-irsi lil wahmi dafi'u ayata kene o ko ifm da ce gaba kuma na sene ya to la kadaka ale tay muhammad sallallahu alaihi wasallam ngol me ya ko ngono janu afranya bidu bioro ani duruna o ni dama ko mo halbi ya ko marjan kele abi wala ka fo far risalatu wa nubuwatu ani nubuwatu tashri wa risalatu tanqatan afu fa mun nabi ma ani kiniya mi minani sharia warade ko de bana nga minu mi no tinani sharia warade ko ikado ka fo ko tibapeu fal mursaluna min haythu kawnihum awliya ma zakarnahu la yarawna ma zakarnahu illa min mishkat khatamin nabiyyin obe yakru marjanu afranya mwa anisi mugan mulubla sheyana hamaullahu yare ako aw ko ne de ba fo ko mujtahide wa ako ay inni adda'i martabatan a'la fal mujtahid ya'khudhu min al-hukmi من الأدلة بفكره وأنا آخذ من ما أخذ الرسل
ako aw ko ne shiga shiga na mawla we mujtahidu de wala ako daraja bere bro awlo min de we ne boni sabala che ako mujtahidu abi kitabu de wora wora ako te kitabu wora kira ba mne wora ni shiga na mawla ba mne abe ya futu morgan kono afuranya bisaba ani flana o kuma ni page de la franco kira do wara ajira ka ko kira ba mne wora mi ne ba mne o kuma ngutu kira ba ba wati ba yere no bora ayam suratu ala imran ayat bisa ini kira ne ala ajira ka ko no mo kira ne ala kira ka kira da maka kitabu da ma anaka kira naka kitabu tiya ni kira wera na ko fe mimi aka no me se me dia abi so ala de o laidu no kira ka laidu ikado ka fo sheikh muhammad abdul wahab no amalma wa biyo ka nyama bay ale keto kan wala wala ajira ka fo ko kete yera la ni anya laje ko aya ngoroy akhadha allah العهد والميثاق على كل رسول ونبي أن يؤمن بالرسول الذي يأتي من بعده حتى تكون سلسلة الرسالة مرتبطة بعدها ببعد لإقامة الحجة على البشر من أولها إلى آخره. كو آية ما جرى كنا على اللي كتب بريجريه كافوني دورنا نيكو في بيسوا على ده ومحمد كرايو كرا شرات كدو وكما لا يدوي من محمد رفع صلى الله عليه وسلم. محمد يا رمضان صلى الله عليه وسلم على كرايا يا فو بداية والنهاية تكونوا أجزء فلنا أفرني كم فلا أنا بيكونوا كونوا أكوت كيتة يرلا كرام لا يدوم النامر أنه اليوم بأمرنا محمد مديرفه أخذ الله مني الميثاق كما أخذ من النبيين ميثاقهم لا يدوم لا يدوم ني سورة على إمران آية بسين كلنا فو إني كانوا ماني كتابو تغير نكرا ورنا نينوفه يكوفه يبي سؤال ده على يولد يقول من تا يراو فيه كوتي أنا كا أميننا على محمد فيه ومحمد يركل صلى الله عليه وسلم قال النهاية البداية والنهاية أجزء فلنا أفرني كم فلا أنا بيكونوا أنا كونوا لو براي جامع كرامات الأولياء جزء فلو أسبنا دوي من الأولياء من تولاه بالنبوة فمقام النبوة مقام خاص من الولاية أقول هنا وليو بي الله سبحانه وتعالى بنجمع درجة دي أيومه كذاك وليويا نبي مانيا وليويا كنا كوي درجة كرنجر ليني لا والنبوة التشريع التي بها نبوة خاصة لا نبي ما من الشريعة بنانوي لا ويا دم كودي نبي جامع كرامات الأولياء كنا أفرانيا بيسيكي أنوارنا no boray o jamaat karamat jami'u karamat lawliya kilin abajira kafo فليست بين النبوة التي بها التشريع وبين الصديقية منزلة ولا مقام فمن تخطى رقابة الصديقية وقع في النبوة أكو تجرى ما منا من الشريعة كي كادو أني الصديقية أكو فويتو نيونجي درجة لا أكو ما هو من إدنا الصديقية كنو كي كادو كافو إكرنا نيمي وقع في النبوة أما دوما أكو تجدو صديقية نيونجي أكو درجة دبي إن المقام الذي بين الصديقية ونبوة التشريع هو مقام فوق الصديقية ودون نبوة التشريع هو مقام القرب وهو لبعض الأكتاب أو بعض الأفراد أقول جورا من يوي كتم الصديقية غير ما دون نبوة التشريع كون نبوة من الشريعة كي ما دون كونه كي كادو جورا ربي أو فو مقربو هو فنان نبوة وردي ويكادو كافون نكون يكلي أبي مفتاح السعادة الأبدية كونه أفرنيا تنا كافو واشو قهوة قال لك يا فلان واشو قهوة لا يقواني الذين يأتون من الملبان على كأكو آل بلمو هنا بنامينو من النكوفين في كارو كجنو غدو فهؤلاء أنبياء لا أولياء يعني نبوة القرب والإيلام والحكم الإلهي قال لك ربع بلمو نيجا بالا كوتي نكون نيمان غدو منو من على كراكوفا وليو تدي كونغو كاو ولي نبي نيمان كو سيرا ورا تاكوتي nga ala doni an ala noro o bino ma daraja du mangu tunani sharia kura wore nga ala kraka dine no be mo la ugo wala dalu mo to tse kan dalu to minu ngo wo abe mi ftaw saad al abadiya kono afuranya tana kezalika jawahirul mana abe jawahirul mani fana kono afuranya muga an tabafla an biduru an katabla biduru an durula nga atwadi amwa tamna no jamil karamat lawliyai ikado ale talif yusuf ibn ismail an-nabahani no boray jawahirul mani kono sheikh matiani abi ياقوت الحقائق في التعريف بسيد الخلائق والصلاة شروع كتافه وقوله وعلى إخوانه من النبيين والصديقين إخوانه من غفران كافو على كركو ياتنا من بعدي وكما عليه فنك صلاتنا فما صلاة منا فما ياقوت الحقائق في التعريف بسيد الخلائق كو أني أبل ما منو no yenda nyuma wi anisi dikuno o wala ikado kafo Sheikh Ahmad Tiani ya jira kafo min go fulani kado ikhwanuhu sallallahu alaihi wasallam fi maqam al-qurbati ay nubuwat al-qurb wal ilam wal hikam ilahi milti nani katmi chego katmi ngabas o ma sisa jamu karamat lawliya kale abajira kafo
فيجوز أن يأتي النبي قبل اختتام النبوة بإحياء أموات قبل ظهور ثم إذا عاشوا استمروا في قيد الحياة. فيجوز أن يأتي النبي قبل اختتام النبوة. أقول تيجي لا نمجاول كما جامع كرامات الأولياء أفراني أتوادي أجوز فلو أفراني بيناني أنا دورو كوو كيكادو تيجي كو أبيدك النبي جمع وركنا tigi nga bina munga mo ko kachala abise kana shukunu shuno lukuna ubina bebe wa afra ko de ko tena na nyuma nga shukunu ko fo kwa be seconde mado admis demado na ka futra nyana mera ko te le gore e kuma sisa ami kitabu blay ni ay shiga matiani ajafrana karvo shiga matiani afo jawarul mani kono afranya keme na adiyu flo didu flana ka fo Allah subhanahu wa ta'ala ka latike akadani kono ka fo wati be nabi nyuma ani sidiku olu ka silsila o koro o shani juru o titige abina fo bawo de atike o be jawar mani kono afuranya kemena ajizu flana shema tani ke jafara kan fo o kuma jami karamati alawliya o tilama fana ka fo ani shaykhul hamawullah kadaka qur'anu de ya fo suratul araf kono afuranya biduruna yatwadi aya bismanduruna ka fo ya bani adama imma yatanakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa armadun aya sigi na nyonga nanika minu ni ubina ala karaka korole fowe na nyumo ndo tina sharia kurai mbo ubina ala karaka dina minyamina do ubina do wala kwa ya sigi onanika ni suratul arafi aya bisba ani duruna o ya sur Allah subhanahu wa ta'ala ko na gatwa di suratul ala imrana o aya keme ani biolofla ani konondona ko tugodi ma kana law liyadhara almu'mina ala ma antum alayhi ko Allah subhanahu wa ta'ala tana auto aka nyon gafirati aw mu'minu kudu watna mu'minu to nyon nen nyon gafirati walakin Allah yatabi min rusulihi man yasha ko da kabina gudo ko an yotude ko nga alabi cidew abi kerengere ka kacino ma aminu ya ja fa aminu billahi wa ayli man alala wa rusulihi anaka cidew ala re kayni qur'an ko muhammad ko fa mu'minu ye ubeti wona ndu tati o qur'an ni nyaay ko be ni cide kangana ni alabi doke cide ko no nana ko ayel man yala fa aminu billahi wa rusulihi o kuma na ni amru rade wa anana siga mi ga fo al mudar wal istimrari at tajaddudi prezami ni fituri ba kono abaka ke wa na to kela wa tna ko tige o de ni alama domo aku suratu hajji kono allah yastafi min al malaikati rusulan wa min an-nasi ni ala de bi kerengere ke mbeleka wala cido na adama do ko ni ala ka barado wala ma fo nyabla o kuma dakku yakelena na ma bina atina ni mama sine kata hadisa la wallahi qur'ana ka desado o ko to bi sanni qur'ana de kiyamato bi jin ngola o kuma aya kene de qur'ana kono aya minu ba fo woni ko no ma bana nga aya tuma de nyimi fo saka fo ala ko wo ne de bi na nyuma ji mi cido je na ngona wa ma ci adama do na o kuma on adama do ne wala ko kuma madama adama de du ko ka ci de tsika ba ko kama ma mi ngo ci de bana ayo lu lakare aya minuna ayo le fo folo o kuma na ahmadiyaw kitabu rati burgo qur'ana kele ndedo qur'ana kele ne ya wala kacha ka fo ka do ka fo ci de ma ba wati ba o kama afra allahumma salli ala muhammad wa ala sallallahu ala ibrahim wa ala ibrahim ko ala yinne mam ngat ibrahim ay ani ibrahim ko lay o non o ne man baraka nyona ka mo ko lay no mi ngat sayyidina ibrahim ci de nye wa de nyaay o kuma ala o ade fe fe nyaay a shumar ni sharia ko o kuma ala kray o do de salamo do ko asalo sa aya fo alay ala yina nabi ibrahim bono ay ci de chama bula to mi o kuma ne muhammadu ke to gadi cetene ko min gira to min tora o kuma ne bona nga mando ne o kuma ci de chama no mara ibrahim mana no mana ni sharia ko rawi o ci de fana chama bo muhammadu mandola mi no tuna sharia wi nga o bina ala ka dine a nyen no le de wala ya rabbi o nyen no li ala ko no ga ni no bele gele assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh positif folo be khatimu fo dakure kele qur'ana ya fo khatimu nabiyina anya fo sa islamia man tombe yan gulam ahmad kana be ba kan ka fo khatimu nabiyin ay khatama allah bihi nabiyyin o koro ala nabi mo dafa nay sultana islamo ni ngonche o de la be ka mazhabu la be benen do aka ka fo ni mo kira wele ayrala ko atiglama ay kuma ce jugo fo ko akanga fa o de be mazhabu kuma wala donc ce sol yoro tola oni ale kira chaman bade mun ko fo khatimun nabiyina ka be kira gla mais o khatimun bay amase ga kira fo gla gulam ahmad kelen ko ahmad tijani yukuma chaman fo aka kuma wala ga ahmad tijani reka aqida jume o de ka fo muhammad de kira laban sabula salatul fatih yere tijani o boka ahmad tijani yere boka olu yere ba kan ka fo wali to dugu koloka
sahabaw ka qarnu kofe min ka sakateme ahmad tijani ka ale de khatimul awliya koro maqamul wilaya ala kira kofe ale sira adana ale de ba topula donc ale ma kira wele ayrela aba wele jonna shahma allah yaqutul marjanu kuma minni yufo ala ta ambe sawabama o kana kuma ta a chamancela ki iba adaminawla kuma en sorla mun fe yaqutu bidruni kelena sheikh muhammad al-amin sheikh ahmalaka muqaddam nedo sufiya la hadamade irubo mogo ka irada la kabla alaka chogoya la foma el fana o basuri e fana wala afaal ke ka fana o sifati ke fana o zati ke foite alako o maqamu indela ayudu fo sheikh hamala ma ko ya wahidan mutaaddidan bi sifatihi mutakaththiran bi tajalliyati simatihi aya iraka fo ala irad hukmana munita fo fana ko shahamala ala fana sablo fana fura kasiden huwa rasulu fura yorodo de meka ko nya fura huwa al-ilah afura ma ko huwa al-ilah ko ala irad hukmana baka ala majazu de do fango de famu ala donc yakutu aflene ne bolo shahamahu allah amma ayere ke kiray bal amma ayere fusani shahamat tijani bal akme tawassulu ke ni a'immawiye abi tawassulu ke ni sahabawiye amma ayere ke kiray hasha shahamaula ka kirawele ayere la maqamu min ni be kuma ka ala jomba don alhamdulillah wasote nere bisa mo be activer ala de ala be activer jona a wakati la marhala la ala be kumife ambo fanga munajatu sha'baniya la ilahi habli kamal al-inqita ilayk وأن أبصار قلوبنا بضياء نظرها إليك حتى تخرق أبصار القلوب حجب النور فتصل إلى معدن العظمة وتصير أرواحنا معلقة بعز قدسك إله اجعلني ممن ناديته فأجابك ولا حصه فصعك لجلالك وناجيته سرا وعمل لك جهرا إذا سو مقاموما إذا ألق مكامه أنت أو على ولي أنير لولا أنت كرا ولي أنير لولا وأما بنعمة ربك فحدث وليو بسرو مقامين دي حديث قدسي لا كافوني جوين فريدو دي كسرو كان نافلو دي على بكا كليا بكا ني بكا ني بكا بولا بكا سي نايميني الله سبحانه وتعالى بوكي ومدته كافو الله سبحانه وتعالى بمغوتو انت نكرا دتغرا لا الله سبحانه وتعالى ايما نيوم بلاي ولو مغو كاندا okuma alama bwa ayre kalama ko ale kanka hada madun ladi fosa wakele temenen ko fe kuma mena kasrona ulam ahmadci okuma munun temena ulukuma ko te kirawla be nyini ngola munun kun temena uluma ko te kirawla bibi na gulam ahmad asumele mana abe sanke mebo okuma awon munun be ambi am ko te kirawla na ma ko ba la joni kiraibi iko fanya anga tugola ala kan be sawaba akatiriya yɛrɛ sanfɛ da ko ale sera ye wali si tɛ ale bɔ nka sɛmatɛ ne ma fɔ ale waliya da ye o ka da kan a fɔra ma khatamul awliya ye a bɛ jawahirul maani kɔnɔ jawahirul maani kelen a juzu filanan a fɔra ɲɛ 18 ka taa bila 19 na sɛmatɛ y'a jira huwa khatamul awliya ye kama anna jaddahu sallallahu alaihi wasallam khatamul anbiya ko ala kɛ nabi ɲɔgɔn ka khatamu ye cogo min ne sɛmatɛ ne fana ye alwaliyu ka khatamu ye o ma khatamu kɔrɔ ye mimi waliya di tom ala kira na nyuma bele jelinga na nyuma dam wa ne da shiga matani al debi waliyu ka waliya dam o ma khatamu koro de ko adili da wara ali bi tambo siga ka fo way tu vrai na ka tambo ti bolo yenga lotuma ne la kira ka tambo ta mamulo idete kire shiga matani rama dom qala tiyani radiyallahu anhu nisbatul aqtab may ke nisbatul amatu ma al aqtab kutubu ulu be sidiku ne sidiku anya kala shiga matani ka tabu ko ka fo ni sidiku ya darbun min an nubuwati o inna nyuma ya de sidiku ya ako wa ala shiga matani روح سيدنا محمد تمد الانبياء والرسل والروحي تمد الاقطاب والعرفنا ala kira ale nibi na yuma nzo na yuma jila tugomi ana nono na ko wanne shiga matiyani nibi waliyu sunna yuma ande waliyu nono ana jila o kuma da kuriya kilina khatami ngoro na fura ciwo to mo waliyu ala kore ma to ma bina waliyu sam sura ko fe wa fura ala kira mo khatamun nabina mo fukra barati mo o kore de ale de no yuma ngada yuma dibai min mi ko be do har mani kono
ahashiya rima hutbir rahim ala nuhur hizbi rajimi atwa de afranya juzu fulana afranya tananna hukuma shi matani ma fam taka saka ale khatamul awliya de nga ko ta ko wali yabana ngo shi na hamawla nan ale ko fe afana ale fana khatamu doy ka soro wali to ma fana nan ale ko fe hukuma khatamu korta bana afura ce to ma wali yana ko khatamu korai ka bina di ma jamamu da ku yakina abo ce wala kuma sayyidina ali nani mutamar ulama baghdad ta o furanya biwlo fla an kelina ikaro ka fo abe no al imam ali baqiyatu nubuwati wa khatamul khilafati sayyidina ali no ma tombe aledo o kuma feto adote to teto yawa malo tete malo yawa di to te diwa imam ali baqiyatu nubuwati wa khatamul khilafati ko khalifa ya fana bana aw ka fola ko khalifa ya bana ali ka o kuma hasan te khalifa husaini tay khalifa men bana ka o kuma kurai khalifa ya la cetabo da ko yakina ye khatam to to abi talaba an ga folini la o kuma dalu re min ibi do qur'an do kono kana nay ala ko nanu ma banya bandi fengeble ngo te qur'an ayatlina wa halbi min nay suratul fatiha ala de ban hore siratal ladzina an'amta alaihim ko ala ngaseli kunyi ma minu menne ala ne ma ko lu ne ba fe ka ko lu de doye jenu na foloti ko te je na je famaya ko te je dawla ko te jenu ngodo suratul nisa aya biron ko na obisro ko fi wa man yutila wa rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim siratal ladzina an'amta alaihim fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada ko minun go farani baro ko no ngodo wa shema tiani ayni gele de wala jawhar mane ko no afranya fla jazu flana afranya keme ani bi woro keme ani mo kan woro shema tiani wala ku wurdi re kunye an takuna minal ladzina an'ama alaihim maulahumul karim wa humun nabiyyun was siddiqin wa shuhada o kuma le suratu nisa aya biro ko ndana inda ka wala ka fo ira donwe wurdi lawde atibo na folo double ko mati do ka dawla toro ko abi do de ikake nola ne mati no ndoy ni me no me ya soro da me ni sharia ta ko no ikake sidiku ni mo soro ikake shuhada we no e sirju ni mo soro ikake no me wa tai abo to kele le ka do ka fo ala kira sallallahu alaihi wasallam qur'an ko no na nye suratu maryam la je o aya biseki an sekina ka do ka fo allah subhanahu wa ta'ala ba fo ay no mo ko fo wazkuru fi kitab ibrahim ani musa ka soro na abda idris la ulaika الذين أنعم الله عليهم من النبيين كو تيغلا مو صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين وكما كريا مبا أتبا وكما الله سبحانه وتعالى يعفو وكرم من محمد كفني بارا ما أتبا دي ونغبو على كركا شراد لا أفرا قرآن يا أيها الرسل كلوا من الطيبات وعملوا صالحا أو تشدون aye dumini salmo nge aka wala nyimo nge cide minu zale do dumini jube la harawa wala jube la harawa o kuma cide minu na ala karaka ummatu kono na ayasoro yala karaka bara do ni ko mulam ahmadu nyona ala be kuma na no lude o kuma da ko rekina mama ko no ma bana cena ibiseka ito hadisa ko no ka bodo ka ta ko nga ka ayaw dada nyonga ko ne ba ka ke tumi amal make ate ka daga qur'an digina muhammadu ka ba sallallahu alaihi wasallam qur'an wala tijigi wala ko filita ko no filita se ka do ko no o kuma jote be ni ko kuma mi ni mana ni dalu chama e qur'an ko no o kuma na cedo ibike anyi lame nga hadisa ni dana hadisa ala ta ya fo ma kanu sabe kadaka filu bala assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh haketu mal make yake sin wala ay merci abun ni won sera mais sin dans la droite haketu apodra iba to ni mo question mais intervention de fait non à tous là ka islamo be bara mena sunni clé o seliji a fora chien kelen de Qur'an la o kuma hanni a fora chien kelen khatimun nabiyina arabu kana ma fo shama tijani a fo chogomi arabu kan bena kan ka fo khatama koroidi kele akan jabi o kuma iko yayi har rusulu kullu min at-tayyibati ambe tafsiru do itai tafsiri shila ko abafo ko kiraw do de be ala kira ko kuma yin shinin duma o no kiraw do ne ku ima ka ko gulam ahmad che e ka kira kelen to ko fonye gulam ahmad talen ko fana iko kira fana fonye aw mago be kira la bi o joni iko fonye o ni kira la da mi ni kira beta kimi mina ko fa bo o mamudu fo o kuma gulam ye kira min ko fo o ako fonye ante kuma jaya ala ka ambe soro andi kira ma ba ka ko gulam ahmad ye jenu ye kira ye o kamo yananga do qur'ana ya kono qur'ana ba da ene de abei woni ala bake nga karsa do opmana nyafo de yakudu wala mar janu kono afuranya biduru aninanina biduru nanna aledo afla fa hada rasulullah ma'anan wa suratan ko shigana hamaullah ko ala ka cide do rasulullah
n'a fɔra ko ala de bɛ ala ye o ye bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ nkalon ye nka n'a fɔra i ye kiti de ye ka tila k'a fɔ maanan wa suratan a farikolo don wa ni don dama ko ma wa isan wa maanan irisi lilu hami dɛfɛw minnu y'o sɛbɛn a tɔgɔ ye di olu kalannen don u bɛ ala dɔn ka tɛmɛ a tɔgɔ ye di an bi maaw kan o tuma na wa a ko a ye kira ye a ma dama si ma taa ni yɛrɛ a fɔ fana k'a fɔ a ma ban n y'a fɔ n ka bɛ jɔ harimani kɔnɔ a fura ɲɛ kɛmɛ na a tɔgɔ ye di juzu filanan daburiya khatamu n y'a wɔrɔwɔlen k'a fɔ n ko khatamu kɔrɔ t'a banna a tɔgɔ ye di seydina ali ta nin o tuma na khatamu khilafati min n'a sɛbɛnna k'a fɔ kalifaya don ale y'a laban ye o tuma na yala kalifa ma tɛmɛ an seli ka kalifaya mɔ tɛ kɛ ta tɛ kɛ o kama o tuma na ala kira yɛrɛ a wɔrɔwɔla k'a fɔ sallallahu alaihi wasallam aliyu e de ye waliyu ka khatama ye ni muhamadu ye nabi ka khatama ye wali ma bɔ ali kɔ wa a bɛ musilimu kɔnɔ ala kira ma dɔn ma a ko masidi ana akhiru anbiya wa masidi hadha akhirul masajid ne nabi ka laban ye wa misiri ne ka misiri madina misiri o ye misiri laban ye misiri wɛrɛ ma jɔ madina misiri kɔfɛ nka a kɔrɔ ye misiri wɛrɛ ti jɔ diɲɛ kɔnɔ fo n'a y'a sɔrɔ i bɛ jɔ ka ala kira ta ye suratul da o tuma m'a fɔ n ta ka se ka nka i m'a fɛn fɛn bɛna diɲɛ kɔnɔ kuranɛ ye min fɔ ni an b'o kan o la ahamadu fana ta o de ye u bɛ kɛ ala kira ka baaradenw de u tɛ foyi bɔ a ta la nka diinɛ yɔrɔ min nɔgɔlen don u b'u ɲɛ k'u tɛ fɛn fara ka u tɛ fɛn bɔ a la o tuma na an nana n'o dalu de ye kuranɛ kɔnɔ o kama ala subahanahu wa taala hali bi a b'a fɔ rafiu darajati zul arshi yulqi ruha ala man yashau min ibadihi yunziru annahu la ilaha illa anta ko ne de masa daraja kɔrɔtalen yulqi ruha k'a bɛ wahayu di maa ma mun o ka kɛ sɔnsarakɛba ye o fana ye cidenw de ye o fana ye mudarabul istimrari tajaddudi o tuma dakuriya kelen na maa o maa ni i ka baara ye k'a fɔ a tɔgɔ kiraya banna i k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la i tɛ se ka na kuranɛ kɔnɔ o kama ala subahanahu wa taala an ye a tɔgɔ ciden minnu fɔ nin ye ni maa min b'a fɔ k'a fɔ tɛmɛ don aya min dara ko inna hadhihi ummatukum ummatan wahida ko kira minnu ko fana k'a fɔ ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salih ko kana ki kɔnɔ ko ciden dɔ bɛ ko inna hadhihi ummatukum ciden minnu ko fana ko ayo kama do kɔnɔ ciden de ko o tuma na ni maa min kɔnɔ k'a fɔ ciden dɔ nin an b'a fɔ ala ko ale de b'a di maa ma maa min y'a ja samiya ma ban o nka n'i ko tilema fɛ ala ka tɔgɔ ye di samiya bila sen na o tuma ala o tuma hakili t'a fɛ dɛ wa n ko ala de hakili de b'a ye o tuma ala bɛ ciden di tuma dɔn ciden ci tuma dɔn o tuma dakuruya kelen na cidenw dira kun dɔ de kama kabini lawale la ni ala y'a ye o kun dafara diɲɛ kɔnɔ waati o waati a kanenka dɔn a bɛ ciden bila ka na a ma dɛsɛ maa in dakun yɛrɛ don maa in dala i ba kɛnɛ ala kanenkaw de aw adamadenw bolo ta de ban wa kiraya ni ala ta don a ti b'an bolo ni maa min ye jan b'a dɔn ma nka ye daraja min ni muhamadu o ye khatamu de ye nka ɲuman t'a bɔ a tɛna bɔ o tuma i ko arabu kan fo khatama kɔrɔ ye khatama kɔrɔ ye a ye tan bɔ k'a kan a kɔrɔ tɛ a banna o kɔni tɛ n'a fɔra khatama ala kulu bɛ ko ala ye tan bɔ sigi dusukun kan o kɔrɔ ye diinɛ faamu ni hakili u t'o sɔrɔ nka fɛn min ye u ka kafiriya hakili ye u b'o caman sɔrɔ o tuma ala kira ka tan bɔ o bɛɛ a tɔgɔ ye naɲumanw de kan maa min ka naɲuman n'o bɛ fɔ ala kira ta ko sallallahu alaihi wasallam o de tɛ se ka na o kama ala kira jira sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walihi wa radihi wa nasi ajma'in ko ne aw dara kelen n'o kelen minɛ ba f'a k'a sɔrɔ o tigilama bi ne kanu ka tɛmɛ a fɛn bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ ni kan nka an y'a dɔn k'a fɔ limina ba kelen bɛ yen olu tɛ ala kira kanu ka tɛmɛ hali musow kan nka kuma kɔrɔ ye layin kɔrɔ ye lannafiya lil kamali limaniya dafali de ko o kuma dakuruya kelen na khatamun nabiyina a kɔrɔ de ye naɲuman tɛ naɲuman min bɔ wa e yɛrɛ da jɔr'o la k'a fɔ tiɲɛna sɛŋɔ tiyani y'a jira naɲuman t'ale bɔ a tɔgɔ subahana lahi waliyu t'ale bɔ nka ka d'a kan ko ale ye khatamul awliya ye kama kana jadduhu sallallahu alaihi wasallam khatamul anbiya o kuma khatamu tiɲɛ yɛrɛ la a kɔrɔ de ye min bɛ a bɛɛ ni sanfɛla cɛ o kama a fɔra sɛŋɔ tiyani ma a fɔra sɛgɛna hamawulayi ma wa a fɔra abdulkadi jilani fana ma o kuma khatamu kɔrɔ de ye fɛn t'a bɔ o tuma anw bolo kira tɛ ala kira bɔ i nana a kɔfɛ i nana ɲɛfɛ o ale de ye ba caman bi ye bɛɛ lajɛlen ma duguma ya rabbi ala kira kanu ala k'o dafa ne n'aw bɛɛ lajɛlen la anw tɛ maa si kɔntoro la an tɛ maa si kɔntoro la an bɛ bɛɛ de fɛ nka bɛɛ lajɛlen kan ka ni ka dalu de ye kuranɛ kɔnɔ ya rabbi kana ni kuranɛ dalu kɔnɔ kana ni dalu ye kuranɛ kɔnɔ ala k'o nɔgɔya n'aw bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh jama islamiya ni ahmadiyya ani an balimakɛ alusaz abu jafar an ka baro kun ye ni miniti tɔ tora miniti damadɔ ye ka micro di alusaz abu jafar ma an ye kelen min fɔ tafsiru bɛɛ bɛnnen don o kan tafsiru mana a kan gulam ahmad ye min ma o dɔn o tuma an b'a dɔn k'a fɔ ni waati min sera ala bɛ kira ci nka ala subhanahu wa ta'ala a y'a kɛ ni manto in bɛɛ u bɛn'a kan de mɔgɔ kelen tɛ yen k'a fɔ gulam ahmad ye wa hali gulam ahmad cilen talen kɔfɛ mɔgɔ si tɛ yen min b'a kan k'a fɔ ko nabi ma wɛrɛ bɛ alakira muhamadu kɔ sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuranɛ wɛrɛ tɛ jigin kuranɛ kɔ sabula ale de kɛra ka kuranɛ bɛɛ lajɛlen ka kitabu tɔ bɛɛ lajɛlen dafa i ye misaliya minnu di k'a fɔ misiri o n'a ɲɔgɔnnaw o
de b'a yira k'a fɔ ala kira de ye kira laban ye sabula a yira de k'a fɔ nabima wɛrɛ tɛna min bɛna misiri jɔ ale de ka misiri ye nabi ɲumanw ka misiri laban ye ka fara o bɛɛ lajɛlen kan tuguni ayaw bɛ an bolo min bɛ ninnu fana wuli i nana ni ayaw a ye waati de ka sɔrɔ n'a ka d'aw ye an bɛ se ka dɔ wɛrɛ boloda mun k'o kɛ aya ninnu k'olu to ɲɔgɔn na an tɛ kuma dɔ wɛrɛ kan kɔ la inshallah a bɛ don dɔ boloda an b'a kɛ Qur'an siri Qur'an inshallah ala k'an bɛ sababu ma ne bɛna n'o aya 25 ye min b'a jira k'a fɔ ala kira ye kira laban ye i ye aya minnu fɔ ka na ni tafsiru ye minnu y'a kɔrɔ fɔ tantɔ k'a fɔ i ye kɔrɔ fɔ o si tɛ a kɔrɔ ye ala k'an bɛ sababu لك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلاة تملأ العرش وما حواه وتحول بيننا وبين شر ما نراه اللهم صل عليه وعلى آله حق قدر المقدار العظيم اللهم ربنا اهدنا لما اختلف فيه من الحق يا رب العالمين اللهم اجعلنا من هداتك الدالين عليك وخاصتك الخاصين لديك اجمع قلوبنا عليك واخرج من قلوبنا حب الدنيا وزخارفها يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام بخير comme an tun ye débat fɔlɔ kɛ araba tɛmɛnen bon o tɔ de bɛ dafa bi a bɛ dafa mun kan kuma bɛna kɛ mun kan karamɔgɔ fila fɛ o ye de ka dalilu yira dɔ ko dalilu bɛ kuranɛ kɔnɔ o kira y'a datugura pewu maɲumanya nabiɲumanya o datugura dɔ ko ayi ko dalilu bɛ kuranɛ kɔnɔ a ma datugu donc débat bɛna cadrer de k'aw fila ni ɲɔgɔn cɛ n'olu yɛrɛ ka kuma di ɲɔgɔn ma donc an bɛ chronométrel daminɛ n'o ye أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الذي ختم الرسالات بنبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أنزل الذكر وقال إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله إلى الثقلين والمبعوث رحمة للعالمين خاتم النبيين وإمام المرسلين اللهم صل عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أما بعد فالسلام على من اتبع الهدى وترك سبيل الردى أم بألا تندو كألا ولنمان دون أكا نما لدانتمينا كبويا مسيكين كايا كحيرو لدانتمينا كجونشينا كافو على كلي
an hutigi muhammadu ya ka ciden ye ciden labando ala ka kuranɛ kɔnɔ ani kira ka kumakan jɛlenw na ani silamɛ manton bɛnnen do min kan ka nɛɛmani kisi deli ala fɛ a k'o kɛ kira kan n'a ka so dunke sanu a n'a jɛɲɔgɔn minnu y'u kɔnɔna jɛ ka fara a ka diinɛ yiriwali la o kɔ an ka foli ani do o bɛ maa kelen o kelen ni o de sɔnna ka tugu kisi sira kɔ ani ka tugu kanda sira kɔ kabini galimaw la fo ka taala deli an bɛna min fɔ ala k'a nɔgɔya ala k'a minɛ ala k'a dabɔ ala kama ka tiɲɛ yira an na tiɲɛ ye k'an sɔn tiɲɛ ma ka galo yira an na galo ye k'an ba galo ma bismillah sha Allah taqarruban ila Allah o don karamɔgɔkɛ y'a jira k'a fɔ ko ala a tɛ malo a tɛ saamɛ a tɛ siran ni kiraya danna muhamadu la k'a fɔ dakuruɲɛ kelen ko nka a tɛ kuranɛ kɔnɔ ne ko a bɛ kuranɛ kɔnɔ a ka ca ni bana a si ye bali n'i ye kuranɛ dɔn a ye fɛn o fɛn dayɛlɛ i tɛ se ka ala kira ka hatimiya bɔ a kɔnɔ nka n bɛ layidu di k'a fɔ aya 25 n bɛ na n'o ye min bɛɛ b'a yira k'a fɔ ala kira muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ale de ye nabiyuma laban ye an k'a dɔn k'a fɔ ala de ye kuranɛ jigin maa tɛ kuranɛ kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ ala kan o tuma na kuranɛ tafsiru min b'a bɛɛ ɲɛ a meilleur o de ye tafsirul quran bil quran ka kuranɛ aya dɔ kɔrɔ fɔli dɔn quran bi sunna sahiha ala kira ka sunna jɛlen ka kuranɛ kɔrɔ fɔ n'a ye ni maa min ko a bɛ sunna bila kɔfɛ a bɛ fili caman kɛ ka d'a kan kuranɛ ko k'an ka seli nka seli fana ye jɔko 4 ye n b'an karamɔgɔkɛ ɲininka a ko o fɔ an ye o bɛ kuranɛ yɔrɔ jumɛn fitiri ye 3 ye o bɛ kuranɛ yɔrɔ jumɛn ala ko wa atu zakata a ye jaga di misi mana se hakɛ joli la joli y'a jaga ye ɲɔgɔmɛ bɛ ten wari bɛ ten o bɛ